Maliwa TV1 jabarani filɛbaga haw bisimila aw ka kunnafoni sentelemaw kɛnɛ kan. An ka jamana lakanani ministre général de division Daoud Ali Mohamedine ye kunnafoni di ka ɲɛsin Nigeria pankuru min jiginna Bobojulaso yirala ko ye sariya sɔsɔ ye min na lakana ministre b'a jira a ka kumafɔlenw kɔnɔna na k'olu ye jɛkulu ye n'i sera kelen ma i sera bɛɛ de ma. A y'a jira n kɔ ko jamana wɛrɛ pankuru man kan tɛ ka tɛmɛ AES gun sanfɛla la ka sɔrɔ yamariya tɛ u bolo ni a jirala ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka jɛyali kɛ o ko bunakun kan. O kɔfɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli hukumu kɔnɔna na OCS bolofara min bɛ Kulukoro ye boloda kɛ ɲɛnaminimafɛn caman ka ɲamana ka bɛn ni décembre kalo tile 8 san 2025 n'o bɛ tali kɛ tramadol comprimé kilogramme 1000 ni 7 kan u ka baara dɔ senfɛ min ɲɛminɛna commissaire divisionnaire Segala M Kante fɛ o wulikajɔw kɔnɔna na boloda kɛra maa siganama 2 kan ni ka taa n'u ye kiiritigɛlamɔgɔw ɲɛkɔrɔ OCS b'a jira k'u cɛsirilen don ka dansigi o walejuguw la. Ni hambore no hamta kokan kibariya kunnafoniw na hama daminɛ Rwanda ye Congo ni Burundi jalaki bi araba décembre kalo tile 10 san 2025 ka sabu kɛ bɛnkan min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u m'o bɔ a sira fɛ M23 mamurutigiw ka bingani kɔfɛ u vira Congo kɔrɔnfɛla duguba dɔ la o marifatigi ka kulu minnu kɔkɔrɔma donnen Kigali fɛ ka tiɲɛni waleyaw bɛ ka caya kɔkan jamanaw n'u ka wulikajɔw bɛ Ameriki ni Europe jamana caman y'a laɲini M23 ni Kigali k'u ka nin kɛlɛwaleya in jɔ joona. An b'a kuncɛ Faransi y'a jira k'u ye dɛmɛ don Benin ma minɛni kɔlɔsiliko ta fanfɛla la an'u ka golomasiri tabaw ma fanga dafiri min kunbɛnna décembre kalo tile 7 o dɛmɛni laɲinina Cotonou fɛ ni kumaɲɔgɔnya tɛmɛna Emmanuel Macron ni Benin, Nigeria ani Sierra Leone jamana ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni CEDEAO fana ye o fanga dafiri kɔ ni ka u jalaki. Nin de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sintelimaw la Maliba TV1 jabarani kan.